la sengan bi jumashu ina ko wako lajale ani la kodoni mina ke mawye mamunu nolu seko nu da mayira ke farkolo nyana jako akun kan kerengere ni ala bolontam dabaliban olube dabaliba kuna funu ode di okelno ki soni skiminga ko 10e arrondissement de Bamako comme Paul Mariam Doumbia propose l'affaire au hors la loi ko 10e arrondissement ni oye police sodo e ko okoni commissaire no e Mariam Doumbia e ko kelendo ka jana masiki minye mamunu nolu be kolangolo nke olu ni da dinga ni dala oye miye dabalba mbo ka nyefra fola e fanyo obe farkolo nyana ja kuna fonu de di olu fenen kelo ku soni sigi ko CHAN 2023 les aigles locaux seront de la fête kumbe mini obenyeshin de la tamunu nolube de la tan fasola ko oluka kumbe na be fama ko CHAN na kanga ga samba fla ani mugani sabaina ko anga samata sega munu nolube soya no ko lu semena ye kloina o ye fanyo mo oluka nyefra fola Mali Tribune Alexis Kalambri alek ndoka soni siki ko santé asakola no ye lafia bugu asako ye ko la part de vérité du bureau en place ko mangando be yenno ko mamuno ni akonya erebe olubolo bibina ko olukolengelo ku uka mangami wileno ko uta kanye folike ola journal du Mali olukelo ku sonisiki ko Mali Côte d'Ivoire uye feminge oye kafo ko 46 contre ka jafla ke no bayira kafo ko ma binani ani wora ko kanga fale ma fla ere jabe dukuma halno ya suru ma seben ko fla les pays auxquels nous sommes sigi minga obetaleke ko Habib Dakwa président du CNJ nous sommes dans la légalité ko minye chifina ko oluka jekulu nyamaba Habib Dakwa kale ko olube sharia konnala o les pays mko ka nyefra fola la priorité serijara avec le cas sonisiki ko lancement de la semaine nationale de la réconciliation le président Assimi prône l'esprit de pardon ko ka Kenya ni doko kerengere mi no nyeshi beni kelenya bako Assimi Goita ko ambeka beni kelenya baro ani ya fanyokoma o baro ke les points mo olukel no ka usonesiki ko soldat ivoirien détenu au Mali attention à ne pas trop tirer sur la corde ko ka Kenya ni kelecha munu ni Côte d'Ivoire ka kelecha munu no lumina le no anfe anno kanga na juru chore kojugu oye les points mo oluka nya frafle indicateur de renouveau lequel nous sommes ici, Mamadou Kassoge, ministre de la Justice, les corrupteurs et les corrompus doivent être réprimés sans ménagement. Au qu'on a voulu que les deux, comme Mami Beyurugu, qui a mis à Dio, Kukeleng la Bella Jelenka, Goshi Berekelena, Mamadou Kassoge, avec Apumaka et Fanta Tomota, où est Mimbe, qu'on a voulu gaffer ou Nyafra Follow, Nindoro Kunita et renouveau matin on a Kunche. Isa kaba kifo ko kanu mo ma diesel wakati la kiboro ya to bela jede mena wala nisanga konna la ame Alexis Kalambri bisimla Alexis ko animation ama son femme mabi anga je kalame balmo oninyanguma aywa Mali tara aka dusuma kasijira Nations Unies na ani kata koka kirike ani Franciche kabini ni koinkera mko chamayi uka kiriko don oluta kera anta talaka boshi shitibo adun fora yi koyin na ko beda maka kankele ko bekele ewa muna do keme kusenda anta muna anta talaka tanye muna kiritike ani unyokoche abina fo Nations Unies fenala aywa bemankan o folo flana aywa ambala ka jamana do fle komunu yanteri olu yere talaka kala do nyina ka benini katuku no fana kunyo sendo lala no kunabo abajira na ka fo ko teritana ko de me batana kanganji janyere ne ma so mi ma oyo Alexis Masson yororima ame Alexis Foka kenyani arayetai ame Musa Bangali fenefo anga do mawelele isakaba amena obisimla ni wakati ko folena ina fo bakuruba ulanya foto kamna anga bi mawelele o Jibril Sakoye abina pumanye femin kan o de betalike kan de pionnier la soni ani jibibe nyogala soro
Isa kawa mesira di ma ika jibi sa ko bisimila. Awo iba don ka fo ya fo chugo mi pionnier fen paye anwa jamana kono fen koroba do mi ni bibina mo bu yere nyinga na ko be niveau mina wala saka kuna fo ni yere sura kan ka so ay ko be bara de la nyam profiter o fe nga akubari yere di jamana tempe la jele mo ka don pionnier ke be niveau mina. Abe oui abe Jibril Sako ini sogoma Jibril ambe fe ka don folo mouvement pionnier abe hakaj mena bibina mai am me abela jele fo mun me kan la main oui lamine mouvement pionnier tentuni association des pionniers du Mali au Rébé aha am bola mouvement pionnier la cabré 1995 akera association des pionniers du Mali et association économique d'utilité publique ni jamana ni mo ye o 70 o ma association changmombe mais on les sointira quand que association économique d'utilité publique donc niveau avec niveau minabi ambo niveau la bi aywa amba dogo fo bibina abena fo baraw ka gele awbulo nga o ye barakura do bulo da no be talike kande piene ka kande pienier emwe. Bon, ntega au famille contre mais je crois bien que ni alga amaka kami de kesita. Oui ngo kande pienier emwe ani adabo ku mungo ye. D'accord, amaka kami kesita no amaka ye communauté na quartier Mali école sola. Akan la ni minye demsanu besega franyo na tuko na demsen pieno. Bamako konna la kati konna la bagina konna la ani kalaba pieno. A bela de l'effragnon quand quartier Mali école so konna la clétan konna la. Akunye formation citoyenne, formation patriotique. Obsega do demsanu na tromuna. Awo. Ani anya ye fana ka foko jamana nyemo ye a lancer ka foko ndoko ko medam nepi ka foko ye doko ko ye mi subantira ka beni client sabati jamana konna la donc en fana a subanti o fana avec une contribution ye ola parce que amena au thème do essayer ko lu do débattu an démission ngano famia ala parce que niko démission keme ani pi kononton ni wulum la ngona ka franyo il va sur Chachamambala. Donc, Bella Jelene ne peut pas se sanka, Tigika Foke, Akula, Msega Nyon Famille, Chumuna. Mais, Tordalendo, Sebusala Sakola, allez cadre pionnier Corolé. Aywa, demsani munumbe ka yenina, au yu tachukori, walma demsanu de munumbe pionnier ala kakoro, walma demsanu mbiseka douala, wala sa munu nukanga dot pionnier ala wa, abika chukodi. Demseni chamambe munu me piena la kakoro. Munu me piena la kakoro. Iba soro comme piena catégorie sabadi. Ibe fular bingan nama do kana, ibe fol ma minimum. Ibe nerembu do kana, ule kadwi. Ibe blema do kana, ule gidwi. Donc ça veut dire que blema me fait on fait kana, an nerembu be fait on fait kana. Iba soro ule bet me piena la kakoro. Ibe croire munu na doni, ule bingan nama munu na. On le comme pépinière background pour permettre à ce que les bêtes assurent tout le monde. Donc si ça même une champion croix chama fana begana parce que à son cas pour chamanier ka activité nous participer même gros dernier avec tout le monde à haut niveau là. Aywa si ça ni mo ko me fe kana ni den awka ni na wala sa ka pionnier ka so ka akadi mo ko chama obe munge. Bon, akadi mo chamaye kana mais depuis kan dona kaba donc mo ro doni kan wono oye obane oye kani asariae awo parce que kambe skiten tone mo be do ka bela jele be do stal min kono e ga responsable be ga sol be di ima para be keni odi ni kan en dona kaba mo rete don kan wono tukoni ka foko formation militaire filière bicido donc ani sharia do de ta amba di akulu shara o respecté aywa jibi sago a programme e jume clétan ngona obena muni munke amena mini ke ñu de fo par exemple 10 somara ina sa ame drapeau ele ke drapeau ba ele tien dungulu somara fe na drapeau ele and dimbu ma ñu on soro drapeau koro pe on fenkera kunu o be ñefo drapeau koro la munu me gardi ta souffert munu me si pa do be si na o tes na o le kan kon na be surveiller donc on va contre-indiquer sanction nous meta on sanction beta on sanction beta
n'olu ka sanction tara par exemple amena bosan ameta tawalu kabrudo la ameta comme quand on dalen no mina ala ka famna la awo ameta alaje ka do ke aye ka do ni afana fe ka so na nga juno damne Cheikh Sala Sako nola aywa ambe il faut que walima do ka piene o be la jele fo na kibaria kera chugo min dogo ku ngona amena kibaria o di la me bagawma ame piene o be fo panda to mota nyingu ye piene o ka kibaria ame foli di piene commissaire Djibi Sakoma ko mouvement piene Teblinga association des pionniers du Mali de l'État Faraka ame foli di piene o bela jele ma femba do jamana kono siga foite ala anga foli babe Mali pionnier bela jelenye ni sanga konna la sanga bina ni fla o da fara ne ka kanye shiki san fe amena wala likene da ele sisa Kaba walali ale wakati sera ibisimla saha fanta tomota ambe foli kerengere ndi kanyeshi anga imamu ananga makorobo kerengere anga musokorobo ananga chokorobo ambufu anga don babao ambe ufu anga almem falako misiri dirigeant ambe foli du bela jelema ka foli de jamana kramo ko bawo ma bi juma ye ku kana nyina ka wo don jamana ya ani fenani jamana nyembo were ni doko ku bla kerengere ni ala ben ani kelenya o doko ku konnala wala amba nyini jamana de bela jelem fe beki fanga tinti ibse ka beni kelenya wale mi ken dogo ko ngona al nakra wale ya kelenye ni dogo ko ngona ko ke sori refena ngala ya ka ne ka juru sala o bedo aleka beni kelenya parce que digo ko ka beni mo ka juru bi la o be mandi na manya ka me beni kelenya dogo ngona eri kan ga jate mi ne ka ya fa sori ma parce que sori bolo ay sori de ka ga la je parce que jeli fede te suma nenga no yi banga sara ni suwe fo ti ma te sori bolo o de ka banga jabra e be ga gele ko be ke mi ga miga munu ye tonyo ke oluka nimisa uka tonyo la walbo uka tonyo e réparer voilà obebe donc ça ne mi ga juru be sori la sori de ka ga juru sara no kera de ka ba ne be de le ka ya fa bagay bon ya fara voilà merci bon ne fera yo jesi beni kele ya dogo ku ngama ko ya fara sori ba ko jera ni zenta ko me ko ni juru wera kera dogo ku ndata ko te jo ça va avec tentori ko blala contexte ko no si samedi mi so ko na kuma si obetali ke revirement de la Issa Kaba revirement kono revirement ye yelemal telema me ni avait talike aramadien olu tabolo kan yelemal telema metalike ipbe kuma kan doka iboro kuma kan ka jona ka kuma kan were abi fo mako revirement ni ataka jitem na be ye aramadien ni nyogon che ko yerle tasro mo do a nigilen do ko la nga yoro ninkele abe sne ko sira bla kana ni sira were a fo ma to o kana ko revirement ni ko ki ba fo i ka fo dron yelemali tellement atigi do be peut-être que olu be yelema don u ta fo mo ko yana mo bu yere ni ga ay be ka nga kasne ka giringa yelema tenka ye mi fo kunu bi ka fo ko e mo o fo a fo ma ko revirement Issa Kaba Sidibé fembe talike ni kuma seyina ni o revirement ni anya ye communiquer économique kalana colonel Abdoulaye Maïga fait Issa Kaba porte-parole do abe fera moni nyefo ay mi fo o fleni akoko dans un communiqué du Conseil national de sécurité du 14 septembre le gouvernement ivoirien insiste sur son innocence et celle des 49 militaires arrêtés. En conséquence, le gouvernement de transition note avec la profonde stupéfaction que le gouvernement ivoirien vient de se dédire en l'espace de 11 jours. En effet, il a reconnu sa responsabilité dans sa déclaration officielle, lue par le ministre directeur de cabinet de la présidence de la Côte d'Ivoire, Fidel Sarasoro, le 3 septembre 2022 à Lomé. En ces termes, la Côte d'Ivoire déplore que des manquements et incompréhensions aient été à l'origine de cet événement fortement regrettable. La Côte d'Ivoire, soucieuse de maintenir des relations de bon voisinage avec le Mali, s'engage à respecter les procédures des Nations Unies, aussi les nouvelles règles et dispositions édictées par le Mali au déploiement des forces militaires au Mali. Oui. Un tel revirement grave de la part d'autorités étatiques ne vise qu'à manipuler et à entraver la manifestation
de la vérité. Mais c'est ngana. Ko colonel Ablaye Maïga ko Côte d'Ivoire ka communiqué min u y'a dit arabadon septembre kalo tile 10 ani 4 ni u a yɛrɛ kɛra u ka jɛrɛ kɔfɛ jɛrɛ min n'u y'a tɔgɔ da ko conseil national de la sécurité ko Côte d'Ivoire ka gouvernement ye i fasa ja kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko jalaki foyi tɛ ale kan ko wa ko jalaki tɛ ale ka kɛlɛcɛ 49 kan ko olu minnu ni u minɛlen don an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko ka sɔrɔ n'i ye a ta ka jateminɛ en conséquence le gouvernement de la transition ko Mali gouvernement ko ale nimisalen ka ani fana k'a dabali banna k'a ye k'a fɔ ko Côte d'Ivoire yɛrɛ ye a yɛrɛ ka kumakan ka tila k'o sɔsɔ tuguni tile 11 olu ni ɲɔgɔn cɛ ko mun na ko tile 11 ko ka sɔrɔ kɛ ko Côte d'Ivoirekaw ka u yɛrɛ ka kumalasela ni o ye Fidel Sarasoro ye n'o yɛrɛ ye président ka chef de cabinet ye ko o Fidel Sarasoro ye kanto septembre kalo tile 3 san 2022 Lomekaw fɛ yen nɔ k'a ye kanto ko la Côte d'Ivoire déplore que des manquements et incompréhensions ko Côte d'Ivoire yɛrɛ de y'a fɔ k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka jateminɛw y'a yir'u la k'a fɔ ko in kɛra hukumu min kɔnɔ ko jalaki dɔw ani ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔw ko de kɛra sababu ye olu ka mɔgɔw ka na an ka jamana kɔnɔ ni cogoya la tantɔ ko Côte d'Ivoire ye kanto fana Sarasoro ye kanto fana ni ko wa ko Côte d'Ivoire nimisalenba don ko ka se ka kɛ o cogoya la ko wa ko nin bɔlen ko a la ko Côte d'Ivoire yɛrɛ bɛ fɛ ani Mali ka teriya siraw ani sigiɲɔgɔnya siraw olu kana ɲɔgɔn cogo min ko Côte d'Ivoire bɛ nin balaja walasa fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ gasi ye ani ɲɔgɔn cɛ ko la ko olu dabila ko wa ko désormais n'u bɛ kɛlɛcɛ o kɛlɛcɛ bila ka na an ka jamana kɔnɔ k'u b'a kɛ hukumu kɔnɔ hukumu min n'a bɛ tɛmɛ an yɛrɛ ka sira fɛ ani a sɛbɛnfuraw ka jɛya ko n'i y'o ta k'o jateminɛ o kumaw ta k'o jateminɛ ko i b'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire kelen filɛ nin ye ka a yɛrɛ kɛ cogo min revirement ka a kumakan falen cogo min k'o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Côte d'Ivoire bɛ ka ko bɛɛ kɛ walasa tiɲɛ kana se ka dɔn kuma in b'o de nɔfɛ f'an ka tomo ta. D'accord. Kuma ye jumɛn ye ka se k'a walawala Mali gouvernement bolo yɔrɔ an y'o fɔ yan nɔ n ko Côte d'Ivoire gouvernement ye a fɔ Mali gouvernement tun ye min exiger k'a fɔ ko aw k'a dɔn k'a fɔ ko in kɛra cogo min jalaki bɔra aw fan fɛ mercenaire ko kumaw ni fɛnw gouvernement yɛrɛ olu bila ko mais cogo di mɔgɔw bɛ se ka cu mɔgɔw ka jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu ni a dɔnnen don k'a fɔ ko surasiw don nka u nana surasi sɛbɛnfura t'u bolo dɔw ko k'olu ye jagokɛlaw ye dɔw ko k'olu ye maçon ye ko o ko bɛ se ka kɛ cogo di aw yɛrɛ ko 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 o ye tiɲɛ ye anw jo tɛ o la parce que mɔgɔ tɛ se ka kɛlɛcɛ i ka jamana kɛlɛcɛ bila ka na mɔgɔ wɛrɛ ka jamana kɔnɔ ni marifa ni fɛn wɛrɛw ye marifa bɛ avion wɛrɛ kɔnɔ olu tigiw ka tila ka n'u yɛrɛ jɔ o aéroport da la k'a fɔ k'olu ye maçon ye k'olu ye fɛn wɛrɛ k'olu ka ŋaniya dɔ b'u la Côte d'Ivoire yɛrɛ ko awɔ k'o ye tiɲɛ ye manquement et incompréhension wa Côte d'Ivoire ka lasigidenso min bɛ yan nɔ o ko hukumu kɔnɔ Mali lasigidenso min bɛ ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ o ye o lasigidenso wele k'a fɔ ko k'a fɔra k'aw ka kɛlɛcɛ dɔ na olu ko k'u t'a kalama ka MINUSMA mɔgɔw ɲininka SAS n'o ye cakɛda min yɛrɛ n'u kan ka n'o tɔgɔ la ko o agence ɲininka olu ko k'olu tɛ Côte d'Ivoire kaw ka nali kalama manquement bɛ yen wa manquement tɛ yen nɔ mais en l'espace de 11 jours aw yɛrɛ Sarasoro yɛrɛ y'a yɛrɛ koni ka tila ka yafadeliw kɛ an y'o kuma fɔ yan nɔ tile 11 u kelen ka occasion dɔ sɔrɔ o kelen filɛ k'u gulon o occasion na k'a fɔ ko désormais ko prise d'otage de don kuma caman k'a sɔrɔ olu yɛrɛ y'a fɔ ko cɛncɛnin ka tiɲɛ na ko in kɛra o de kama gouvernement ye laɲini kɛ k'u bɛ prise d'otage ko kuma min na k'u k'o kuma bila parce que u bɛna ko in kɛ i b'a fɔ ko crise diplomatique Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a sɔrɔ ko crise diplomatique tɛ Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ ko min bɛ yen nɔ o ye k'a fɔ kɛlɛcɛ dɔw nana ka na cun jamana dɔ kɔnɔ kɛlɛcɛ minnu ni sɛbɛnfura jɛlenw t'u la o ye kiiri kunkanko de o tɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o mɔgɔ 49 olu bɛ bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo de kan ko wa ko kiiri kunkanko de don ko nka ko bɛnbaliya tɛ k'a fɔ ko Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn yɔrɔ n ye nin kuma fɔ yan nɔ depuis a mɛnna ko Côte d'Ivoire kaw bɛ fɛ ka fɛn in talo k'a kɛ anw ni olu ka kɛlɛ o de kama artistes bɛ an neni intellectuels b'an neni k'a
ka an fitna ka kɛ ɲɔgɔn kan walasa an fana ka jamanadenw ka ninnu kɛ a ka kɛ i b'a fɔ ko Côte d'Ivoire ni Mali de bɛ kɛlɛ ka sɔrɔ kiri binakun kunkan ko de don wa a kan ka trancher kiri binakun de kan jamanaden date na kiri u b'o ka sɔrɔnalidonbagaw bila ka na 49 militaires u bɛ avocat ta k'u bila ka na kiri ɲɛkɔrɔ Mali procureur fana bɛ na u bɛ na ka na kumaw da ɲɔgɔn kan ka kumaw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ni u ta ye tiɲɛ ye ka fɔ ko u nana ko min kɔnɔ olu ta ye tiɲɛ kiri b'a bolo bɔ ka u bɛ taa mais ka fɔ k'u bɛ k'a talon ka taa o bolo kan donc Mali gouvernement ye o de fɔ communiqué la ka fɔ ko u y'a fɔ ka fɔ ko an ka taa CEDEAO binakun kan u ka commission la ko ka taa kuma ye nɔ Mali ko ko CEDEAO ka n'i sen don kuma in na bi a ka n'i sen don kuma in na parce que kiri kunkan ko de don o fɔ yɔrɔ tɛ CEDEAO ye n'a kun fɔra ko gɛlɛya bɛ jamana fila de ni ɲɔgɔn cɛ peut-être que CEDEAO bɛ intervenir mais nin ye kiri kunkan ko de. D'accord. Ni communiqué kɔnɔ la kuma ye Omar Goita ɲininkali b'i bolo. ɲininkali bɛ ne bolo ni parce que nin ko in bɛ ka taa cogo min na an b'a fɔ cogo min escalade verbal min bɛ ka bɔ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ an kɔni b'a dɔn k'a fɔ Isa Kaba nin ti ko ɲumanba ye ten mun de kan ka kɛ sisan. Min kan ka kɛ an y'o fɔ n ko kunun n seginna kan yan nɔ n ko erreur kɛra min ye du fait que a fɔra k'a fɔ ko falen ka kɛ n ko falen ko kuma in bɔra fan jumɛn ministre yɛrɛ y'o fɔ premier ministre y'a kuma fɔ a ka kuma kɔnɔ a ko falen ko kuma ko jamanakuntigi ka makama min n'o bɛ jamanakuntigiya k'a yɛrɛ ka jamanakuntigiya hukumu kɔnɔ k'o de ye a fɔ k'a fɔ ko walasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ ko in na ko solution dɔ bɛ se ka kɛ nin ye ko mais k'o t'a yira k'a fɔ ko kiri t'a ka baara kɛ ko donc ko in ye kiri baara de ko n'u gulonnen don o de la k'a fɔ ko o kuma de fɔra k'u b'u gulo la donc ça veut dire quoi ko in ka to kiri bolo kan bɛɛ ka sɔn k'a fɔ ko kiri kunkanko de don Côte d'Ivoire kaw ka avocat jolenw ta ka na avec des preuves à l'appui u bɛ ka minnu fɔ walima ni kiri wɛrɛ bɛ yen nɔ appel bɛ yen appel bɛ se ka taa fo CEDEAO yɛrɛ fana ni tribunal la donc ni ni an nana commune antiterrorisme tribunal la ni o dajara u la ou bien n'o dagoyara la u bɛ se ka appel kɛ cour d'appel la ni cour d'appel ye min fɔ n'o o m'u wasa u bɛ se ka appel k'o fana ɲɛfɛ n'u a taara o cogoya la ten tɔ peut-être a bɛ se hakɛ dɔ ma u ko tɛ anw yɛrɛ ka kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan n'u dalen tɛ anw ka kiiri tigilamɔgɔw la n'a sera CEDEAO ka kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan n'an taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ olu ka avocats bɛ yen nɔ anw ka procureurs bɛ yen nɔ n'o kɛra an na ɲɔgɔn sɔrɔ n'u nana n'u ka prévu ye an n'a kuma fɔ o cogoya mais olu tɛ fɛ an ka taa o bolo de kan o b'a yira k'a fɔ siga bɛ yen k'a fɔ ko jo tɛ olu bolo ko in na sinon an ka taa kiiri zɛrɛ ni jɛ kan olu ka na n'u ka dalu ye an ka na an ka dalu ye an ka mɔgɔ ye min fɔ ka na n'o dalu ye prévu contre prévu o de ye kiiri ye o wa ni kiiri fana kɛra a tɛ k'a fɔ ko kiiri ye fɛn datuguni ye ni kiiri kunfɔlɔ kɛra n'i ma nimisi wasa sɔrɔ kiiri la n'a dagoya n'i ma nimisi wasa sɔrɔ occasion b'i bolo ka weleli kɛ yɔrɔ wɛrɛ. mais nin ko in na Isa Kaba parce que a ko bɛ ka taa cogo min na i n'a fɔ togo ka sigi ka fɔ mɛ tun walasa ni mɔgɔ ninnu bɛ se ka bila yalima o fana tun tɛ sira dɔ ye min kan ka privilégié wa parce que négociation na o fana ka nɔgɔ dɔɔni kiriko ni fɛn ninnu. oui mais Côte d'Ivoire yɛrɛ y'o tiɲɛ dɔɔni parce que o négociation ministre des affaires étrangères du Nigeria o nalen yan nɔ jamanakuntigi y'i dama siɲɛ ka kuma min fɔ n'o ye médias internationaux de y'o kumakan ta ko fɛnkɛ Côte d'Ivoire fana y'i basé o de kan ko donc ko u y'o min fɔ ko donc ko fɛnkɛ tɛ bilen mercenariat tɛ bilen kiiri kunkanko tɛ bilen ko ce n'est pas une affaire de justice ko donc ko prise d'otage de don k'olu ka kɛlɛcɛw bila donc olu ye négociation datugu aw bɛ na ka na ko an ye mɔgɔ bila ka na ko ka na négociation na kuma minnu bɛ fɔ négociation senfɛ n'o kumaw taar'u yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔw ni fɛn wɛrɛw kan anw de nɔ don olu nɔ don jo ma kɛ o la parce que négociation kuma ye gundola kuma de mɔgɔw bɛ kuma dɔw fɔ négociation kɔnɔ hali mɔgɔ bɛ se k'a fɔ négociation kɔnɔ k'a ye wari di yan médiateurs maa minnu ye solonalidɔnbagaw ye mɔgɔ minnu ye cɛlafɔ kɛbagaw ye olu b'u da de olu kan parce que o ye gundo de hali ni cɛ n'a muso kɛlɛla kuma camanw bɛ fɔ kɛlɛ ban sen fɛ minnu ni olu tɛ taa fɔ bɔlɔn kɔnɔ parce que gundola kumaw bɛ yen nɔ muso dɔw bɛ se k'a fɔ nin bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen mais n'a fɔra k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ taa cɛlafɔ kɛ k'olu bɛ tila ka bɔ n'o kumaw bɛɛ ka t'o fɔ bɔlɔnjan kɔnɔ o tigiw ma dabɔ bɛnkan na. a ma nɔgɔ wagati ale banna Isa Kaba kumakuncɛ kuma ye min ye dɔrɔn Umar ye min fɔ ni an bɛ segin ka na table de négociation na segin ka kɛ ka na table de négociation na walasa mais dalakanw ka di ɲɔgɔn ma walima a ka to kiiri bolo kan u ka na n'u ka solonalidɔnbagaw ye
an ka taa n'an ka sɔrɔdali dɔnbagaw ye dalu contre dalu an k'a kuma fɔ ye mais min ye escalade verbale ye o ka jɔ min ye ɲɔgɔn nenu ni fɛnw ye réseaux sociaux kan o ka jɔ Côte d'Ivoirekaw ka na n'u ka dalu ye k'a jira k'a fɔ k'olu ka mɔgɔw u nana hukumu min kɔnɔ u nana hukumu jɛlen kɔnɔ k'u ka sɛbɛnfuraw di anw fana ka mɔgɔw ye jalaki minnu bi u ka na n'o sɛbɛnfura ye an ka taa kiiri bina kun kan ni Mali kiiri ma diya u ye an bɛ se k'a kiiri kɛ fo yɔrɔ wɛrɛ kiiri minnu ni o tɛ an si ka fan fɛ an ka taa a kiiri kɛ yen nɔ Fanta Tomota o bɛ dan sigi sɔgɔmada in na jɛmukan na Isa Kaba k'i fo walawalali la faamuyali caman o sɔrɔla bi sɔgɔmada in na walawalali ale kɔnɔna la Mali Goyita k'i yɛrɛ fo wagati ale banna an ka musokɔrɔba dɔ bɛ yen an ka auditrice kelen bɔra an ka auditricew la min ye an ka musokɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ Amadu Gaye Kante ale ka musokɔrɔba EDM agent do ale ka musokɔrɔba Suma Wallet Madame Kante ale ka kalifa minɛ ala kunu a janaja yɛrɛ bɛ kɛ juma dɔn in na Musabugu misiri bilalo an filɛ kɛrɛfɛ a fɔ usazi ye ko bi ko n bɛ juma seli Musabugu yan nɔ a sɔrɔ kɛ ni ala ma basi kɛ n bɛ taa janaja kɛyɔrɔ la an bɛ dugawu don kɛ denbaya bɛɛ lajɛlen ye ala ka lahara sɔn suma musokɔrɔba ye Suma Wallet ni Amadu Gaye Kante EDM cakɛla don ale ka musokɔrɔba don an bɛ dugawu don kɛ ala ka lahara sɔn suma ye amina yarabi Isa Kaba ami ko jɔfɛn bɛɛ lajɛlen ye dafɛn ye tɛ musokɔrɔba in jɛmukan in kanubagaba don hali k'a to bana dilan kan a tun bɛ relevement lajɛ a b'an lajɛ an y'a fɔ an kɔni ka auditrice fidèle ye an ka musokɔrɔba ninnu de ye m'a fɔ ko tɔw t'an lajɛ dɛ mais an ka musokɔrɔba ninnu o de la ni u fatura a bɛ bisi na an na an bɛ dugawu don kɛ Suma Wallet ko ala ka saya kɛ a ma lafiya ye ka kanubaga bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn an bɛ wuli sisan k'an sigiyɔrɔ to Ema Fifa minnu n'aw bolo ale bɛ dugu kunkan ko kɛnɛ sigi ka kan bɛɛ bolo da aw ye ni ala ma basi kan na tɛnɛ nata 7h15 wagatiw la an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ kunnafoniya wɛrɛw kɛnɛ kan ka segin k'a fɔ aw ma k'aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw ka danaya la Renouveau Télé ale sugantili la bon week-end à vous maa dɔ bɛ bonya ka janya nka mandanya b'i jɔya